dati ni sura min filɛ nin ye Namu. ka nafolo caman sɔrɔ ala ka kuranɛ kɔnɔ Namu. teliya la karabali yɛrɛ yɛrɛ la sura in de b'a kɛ i mako b'a la ala ka nafolo d'i ma teliya la ka ala wele wariko la ala k'a nɔgɔya ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ i b'i tulo ma dan n bɛna gindo d'i ma ni sura in de don kuranɛ mumɛ bɛɛ n'i ko iza wakati kuranɛ kɔnɔ moriw bi min f'i ye ko kuranɛ nafolo so dɔ don dati aya damadɔ bɛ sura in kɔnɔ wallahi billahi cɛ si t'a kɛ wariko la ko ala t'a d'i ma i y'a faamu aya damadɔ bɛ sura in kɔnɔ a laban filɛ fɔ yan c'est-à-dire ni sura in kɔnɔna na aya damadɔ b'a kɔnɔ ala ka wari lakilew de don ka wari so lakilew n'i ye ala da kɔngɔna ye dɔrɔn ala b'a d'i ma ala de ko an k'ale wele o n'an y'an wele a b'an jaabi o tuma nafolo dalilu a sira telima min a sababu telima min bɛ ala ka kuranɛ kɔnɔ o dɔ ye iza wakati n'i y'a baara kɛ ala bi sɔn a bɛ nafolo d'i ma taa kana yɛrɛ t'a la n'i y'a kɛ a bɛ kɛ dati iza wakati ye kabako caman kɛ a ye cɛ caman ka fandanya ban ka muso caman ka gɛlɛyaw ban k'u ka tɔɔrɔw ban i y'a faamu i bɛ fɛ ka diɲɛ wari yɛrɛ de sɔrɔ dati diɲɛ wari k'a caman sɔrɔ k'a dada ɲɔgɔn kan bilahi nin sura in de don iza wakati ale baara sadiri saraka min b'a la o ye sɛ jɛma den 3 ye a saraka bi daminɛ o de la an b'a baara kɛ diɲɛ bɛɛ ye i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dugu o dugu iza wakati baara bɛ se ka k'i ye ala bi nafolo d'i ma sababu bi na i y'a faamuya o tuma a baara an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000 nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛsɔngɔ 1,800 dati an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i y'a faamu iza wakati baara bɛ kɛ nin cogoya la o tuma n'a jali na iza wakati baara kɛ n'a ma ja i ye iza wakati baara kɛ sabu fantanya fura don n'i bɛ fɛ ka fantanya kɛlɛ iza wakati baara kɛ baara in ye 30,000 de ye nka dati bɛ 15,000 de sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ o ye 1,800 ye an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ résultat sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i y'a faamu sadiri ninnu ye gindo ye minnu ye kɔrɔbɔbaliw ye n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ i dala ko la i ma da ko la na iza wakati baara kɛ ala bɛ nafolo d'i ma a faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma mais maa min ka sababu t'a la o tigi yɛrɛ de tɛ se k'a kɛ n ko in ye kabako de maa o maa ka sababu t'a la data a tigi tɛ se k'a kɛ o mais n'i ka sababu bɛ baara in na depuis i tulo bɛ don a la i b'a kan maa o maa ka sababu b'a la ala k'a tigi ɲɛsin ma garibukɛ ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 o de ye n ka téléphone numéro ye a bɛ faamuya ala k'an bɛ sababu ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli maa min mana baara kɛ ala ka barika don a la sɔli ala muhamadu mustafa wasalim salamu alaikum